itu Batoma Sangare bulu. Abi tananga pare no nga defa e Umaru Jara do. Umaru Jara yani kuma kadama ube yana fasaka na yokodoke. Tumamina na antara kata bonya daka. Ako siga soya alebi do kene munu na mancha yere bonya te. Ako menungu damelo ko ni Batoma Sangare ko. Ale ni ba adafe apolo bala se bala andara ka sodo mena fulila ay anzo saka jigi ka kla ka naso ko daka ay takara mina ngakena devai wala ako siga soka ka shiri ako wartigi atere ako nungu damina ako ni bara damina na pas iso chinje beniye fla kato to terena flana pas iso chinje bele beniye kele sabana pas iso sima tonina ni kika sojo damine ki bismillah siga soya ko yora bana peo namina tamabawa hawa mabawa ombara no tamela ka lisansi ndala sona mani o latigale aga grito pamela ka geto la ndala sona bi nyege ka kono akato Songoma ni Bankoma ala keleno ala debi Songoma ala debi Bankoma nga ala kena kote duna ni facha tibo maji tibo masa ala ko foje ka wudi Umaru dara ka wude sebe inulala Umaru
ya fula jumeni tumamina ni chide uzerima kafinyana apani aye ni teone dukolo ka iba sorofa bala funa kena dengeleye o degele kile bani ko fe itide fuye dukolo ka mo fatende o dege shibo fatende mina wadana nabila insama Yesu Krista akepe bare awni deye awga keneye dengurani anye fami zara okera iye isona ka jo awga faya jigi yakoro isona ka jo awga jigi yakoro ima awfle malangolonye ima awfle dadombaliye ima awfle majuye ijora awga de faya jigi yakoro ame folo ko bonya de barigana iye folo marigada ye fala ne dona hakena dugu delegation fala nyoga fota foli bla ila azere bara ayo foli bla ila ikonu ngudambe ibismillah ni ayi mejoni kuyingo to nyinite oya nyinite jama nyinite nonde ko chama ndege korana sa ngatange eto bala bijo akono yafo alikiyama okuma kaduma inyefa oye dedi metele ka shopper la jalefa katlaka anfuruse zilame ya bata ani saka jigi kele konga ta saka jigi ndaka kandige ni saka jigi kandige ra aba suko tobi chuko mina kanga bata ke o no songoy okera shibu bata bi bo tigi joli furusire nana Omaro kanaso kanasira ikanajo kanasira ni joji dogodo ni koro laje ka klebi laje ka bani laje ka baba laje ibi sal laje ibi tugu laje ibi mogo fle ibi yere fle iba soro ika fisani do ka fisani ni do ka sana ko saba shego no ka kera to mamina ika barigada ika barigada mama dolo kramo yati maje wadolo kramo yati mafili yana kuma Umaru wasa Umaru yo Umaru damela hanu damela mankando kakuma yetala jigika fusa ne dongile fare Umaru fadu kujaye ko waye kile fati uluke koroke dostoye abada mamadu de inula mariamu de sebe dolo karamoba uyanyi kubi tanjira ya hakene dumu alama so ki tanjira fade jula uyanyi kubi tanjira ya hakene dumu alama so ki tanjira fade jula alami tanjira javan jula alami tanjira hotoni ba jula alami tanjira hamorite jula ala sona ki ifoni pausa we hakene dumu no de ibora de dumu de ayetera fasati ni kawo bele dumu no minu ngejera mayakulu ayo kadoko makola sanjoli kabwala chemasega dangarela kadoponi kola sanjoli kabwala chemasega dangarela kadato muriala sanjoli bi muriala chemasega dangarela ubafu kubi java denga ika java to alabolo ebulo bi alabolo sigoro majebi mubina
dolo créateur Omar Diarra non ne y'a fɔ nin ye ni ne dimina ne bi dɔnkilidala min lamɛn ni nisɔndiyalan b'a lamɛn ni min ta ka sunɔgɔ b'a lamɛn o ye e n'o damana de ne ka du kɔnɔ ne b'i ka sɔnje n'a ma di an bi jɔ k'a to yen o ko tɛ ne jatigikɛ ye nafolo d'i ma a ye cɛncɛn lari ta ka siman lari ta nin ye bamanan de ye bɛlɛdugu ka den halala don non ne b'i dɔn cogo min na ne b'i ni dɔnnibaw ka morceau lamɛn cogo min na n b'a fɛ i ka ne jatigikɛ i k'a gosi dalu yɛrɛ ye min ye a b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye bamaɲa ye wa wulibali don baliya i b'a dɔn n'u ti farinya min na i b'a dɔn wa a ma n'o ka jelikɛ sɔn fɔlɔ n'a y'i sɔn dɔrɔn a bɛ farinya de a tɛ ne ma fɔlɔ an bɛ don baara kɔnɔ n'a y'a dɔn k'a bɛna saraka de di yan ala jɔnmaya tɛ ko ɲa fara mɛ ale ye cɛ kumaba de puisque a ba sɔgɔna ŋaniya ka ɲi n'a juguw ba kɛnɛma ŋaniya ani tɔn tɛ kɛlɛ ka sɔgɔma yanni fitiri t'a seriw la i ba de nɔ don ne tɛ maa wɛrɛ nɔ tɛ babi a diyara n ye n'i ye dolo créateur ye a kanu don o kama ne yɛrɛ bɛ n karamɔgɔkɛ jansa d'i ma nin minɛ i k'a fɔ sɛko n'u daminɛ ye ko mamadu ko n b'a fɛ a ka nin texte k'a lajɛ dakuru ɲɛ kelen pe walayi bamanankɛ bɛ se ko la ale bɛ se ka su yɛlɛma k'a kɛ maa mago salen bɛɛ lajɛlen tigɛlen la k'i mago sala k'i tigɛ fɛn ni nin ye ɲɔgɔn ye a b'i bɔ dibi la i bɛ kɛ yeletigi sɛko n'u a minɛ bamanankɛ minɛ a bɛ se ko dɔ la sɛko a barika Sigasokaw a bɛ fɛ ka taa ni lagaleta ye so wa walima a bɛ fɛ k'a tɔ to Assalamualaikum warahmatullahi mi jama bɛɛ lajɛlen fo mi nabaga bɛɛ lajɛlen fo donc ala ma ne kɛ kuma kɛlɛ min y'a fɔ i bɛɛ lajɛlen ni vraiment mi kasi la dɔnni yira tɛ yira tɛ ka a fɔ ne denkɛ yɛrɛ n'o ye ninnu ye ne tɛna dɔnni d'a ma kɛnɛ kan mais a k'a yira kungo la k'a fɔ ko ne jara ne ye n tɛgɛ d'a ma a yɛrɛ b'o kɔrɔ dɔn a bamananden don n ye n tɛgɛ d'a ma k'a fɔ ko n bɛ dɔnni di mɔgɔw ma kɛnɛ kan yan ale ne t'o kɛ ni min kɛra n bɛ lakale n kɔni ye mamusolamaden de n bɛ dan yɔrɔ la inshallah. Seko i bɛ hakɛ to dɔɔni ne terikɛ i jɛɲɔgɔn Lasi a bɛ baara kɛ Sama min na a ko ne k'a f'i ye ko n'i y'i ka so baara daminɛ terrain baara daminɛ dolo créateur Umar Diarra jansa kama k'ale ye siman tɔni 2 ne Mamadu bɛ k'a seere i b'i ka numéro da ni siman bɛ taa min na dolo créateur bɛ bɔ a kalama nin ye anw jigi de ye Sikaso yan ta t'anw jigi de ye i ma tigɛ ne ɲɔgɔnna den filanw cɛla Sikaso awɔ sabu ye nin de ye a barika. Kusiki ka ca ni fila bɛɛ ta ye jeli sigi wayi i b'a dɔn ko ala bɛ se ko la ayiwa daw ye dugukolo layidu tɛmɛ ye sa a kɛra hali a yɛrɛ kun t'a dɔn k'a bɛna di kute min na mais ala nana ni latigɛ ye ka taa dugukolo bin yɔrɔ min ma wa sira min mana ni tolo karamɔgɔ si co cɛ a tɛ bɔ yan ka s'ale na sigi ale ka tila ka layidu di ne ma k'a bɛ siman ni cɛncɛn ni bɛlɛ di ne ma a tilala ka jansa ka bɔ Sama a mɔgɔ Sama kɔni siman tɔni 2 ne b'a fɔ ko so jɔra k'a ban don dɔ la o don nin y'a sɔrɔ a bɛ faciya bolo kan o y'a sɔrɔ kɔrɔlen b'a bolo ale kɔrɔ sunɔgɔ la don dɔ la a nana sogo ka nɔrɔ dɔ ye i b'a fɔ tile jɔlen don maa min ɲɛ kan nka ala ye bɔdani d'a ma a ye filɛli kɛ dɔɔni nɔrɔ in kɔfɛ a ye cɛba dɔ ye cɛba in ɲɛda kɛra a ɲɛkɔrɔ i b'a fɔ Sherifu Usumani Madani Hayidara a kɛlen ko cɛba ye a ko bi ala ye latigɛ kɛ ale ka segin ala ma a k'o latigɛra o don y'a sɔrɔ a kun kan ka taa voyage min na Côte d'Ivoire dugu don kɔrɔ ko a ye basiw bila basiw taara
a segira kana tamani kani sigi abakoro fiya fani dobatala katoka toka nyine kadi Sheriff Usman Madan Haidara Bamo katoka fiya ko aye san okara 2000 korna la cheba bi okati nefle atorola ala atega mine kasega bolibra nga atala kata wurdi mine kata kala ke tuba sinala ka kaso aye Qur'ane kala ka Qur'ane do kakala ka wurdi mine no ka Xavier tigie katoro ka disi misigaso katoro ka création ke dolo la delo créateur de nefle Umaru Jara baba fami bi ila aye bunga mi ta ka segere o de bi pamira tanta no tane nye mori kabale nye ne bi mori kabale teri na bade parce que bamara muso na furu de la o de na nye be jeri la nye masila bari bakele mi sin no ana chama de la muso bi so na furu la ka furu ko lu ko ka nenne ko no e de wolo na kera dege chekeli ba so ala bi barka dara mara mo ka tabali bande mu ngeri la jana je ka toni fara ga barka ay saido Mami deli kaki so bakele na yuso wa flala deli mabo abana shigo yani anga madu lo createrica aflala kanzo ni shimani chejene ni bele ukerade na amadeli muna orote neighbor fly ko adama de fly mana kani dakanti keleye abada mani vindaka ani daka ni fefla de kelende nga mana kani changer dakanti sanze foji ka abada o changer shigo mani vindaka muye ofanye ala ele bla dukolo ka kanike cheba korone akera cheba korone sababu fuiti sekike musoba korone tukuni ibora ala yoro la moye ala yidano ode o yidakan yela machuko fuito la yani jewliche do ba fo kona tigi kera bori jegede do hali ni kera pede kati yere opere kama bi joga taba iti kalola boy yela cheba korone seka ke musone oteke shigo musoba korohe sababu foyiti na mimi seki yela matuguni kike cheba korohe ko bana beo we adama di dakane o tifale na manivin na kambi changer na dakaye dominda dawla bena jama kulu bena nofe jama bigiri ni ngora jama bigiri fone ka blangu na nebi ko kabi shini ni ne te ma werebe dawla tigi ya ni na fulo tigi ya bi na fo balo na ti se koro bi abi no na wara de se koro Chego o de bi fale wa o de bi changer haliliya me ko toni ma ubi baraka mo e ki ka duba ubi jabi bana bi ka kanna kande yalam solo bana tige kanda kan changer oteke ni e ka bakolo na jeni bakolo here dolo qualité saba don qualité saba mimi ka bakolo na a qualité folo o ya ka bakolo here masiri dolo ala dolo do de bla ka bakolo na ka bakolo masiri de ko yi ba fo ni ka sudla ka ma ka ska fo kala ka betiri kala ka karo ka to ka bakolo masiri me di dukolo do o de chego dolo flana uba fo ma ko tamashi dolo bi ka bakolo na dolo dona de se ka finya na ko karsa isiki nini eri zera ni miniti hake na ni dolo ni boli nyoro ina na bora ni nyoro ina ibi soroka ni ko inge ala biso ibi sigi ka eri la jana eri sera dolo bi boki jo anyake nana abi foma ko tamashi dolo dowe uba fama ko mangushi dolo ni mangushi dolo bora wakati toni ba yere kala ma tiso ana muso ka jedla la aka hageto bari ko ni de soro la ka mangushi dolo to kene makade bi gel soe mine to tala abako surukara ni fe surukara ni tinda bi noy surukara ni muye surukara ni wari tigide nana bi nomante nana mo bi ka sosali ka ka na bi nomana asara do tamashi de no fe na be fo mandi be iba fa do lo createri he do lo sabana ko do ba fo de ma ko shita ne keru dolo shita
shitane keru dolo jume ibe to ki sigi ka dukana le isigi le ferele tuma dola ibe dolo do ya betiga te pari ka ta fuga ta be ka tuno ila adu fode ma ko shitane keru dolo na be na ti le tuguni kabako o dolo sama de be kabako na ka barake ani dolo mi be ka he kono horoscope no fanatic killing o fana ya da mana dolo ma deli kera nga ona tabe mina kalifano kama mi kalifa mingima ni yenda ka kalande bato masangare abe siga so ya ne kena dugu ale ne bine representer ya ni emi kale iya kene ni emi ngala iya kena ni emi fwaye yo fonye ni emi fama iya fama ni na bato ma kalifa na ya ni jiya ka wuni dolo kiratari ne na kala ne kalifa ya ni doche Toma kalifa ila ya ni donoche Nyana kacheli muso kalifa ila ya ni donoche Nyana kolofonyo wa kalifa ila ya ni donoche Nyana diya yema kalifa ila ya ni